Hallelujah. Ame matigi tanu ka barikada bitun. Ame a barikada ka nemo ko sotun. Kama soro dongo do abe ne mara abe e mara. Tanu ni kunte ba anga nyana mayala. Matigi Yesu a barika iye. Kitabu ko nena klibe fengo fena ka matigi tanu. Bi an farala ɲɔgɔn kan ka Jehova kɔrɔtalema tanu tuguni. Bi matigi duwara an ye ani matigi tanukɛlaba dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi bala danbele. A nana ka fara an kan bi ka tanu kɛnɛ yakubaya. An bɛ foli di a ma ani an b'a ɲini an lamɛnbaaw fɛ aw ka fara an kan nin wagati la ka matigi tanu. I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ nin wagati la fara an kan. I bɛ jamana o jamana la nin wagati la fara an kan an ka matigi tanu. Matigi an nana ka e de bonya, an nana ka e de tanu. Karamɔgɔ Bala, matigi tanu. Hallelujah. Matigi Yesu, auna nei bonya, Yesu ni bonya likaka. Auna nei bonya, matigi Yesu, idona na bonya daika, ini bonya kaka. Auna nei bonya. Inatigi Yesu, auna nei bonya. Makaritigi Yesu, auna nei bonya. Ini bonya ukaka. Yesu amba feka dogili uda. Kanu ya tigi Yesu, auna nei bonya. Monyoli tigi Yesu, auna nei bonya. Ini bonya ukaka. Yesu amba feka dogili uda. Ibe yɔrɔ o yɔrɔ la nin wagati la fara an kan ka matigi tanu. Sebaya tigi Yesu, auna nei bonya. Yafali tigi Yesu, auna nei bonya. Ini bonya ukaka. Yesu amba feka dogili uda. Matigi Yesu, auna ni bonya. Ini bonya kaka. Auna ni bonya. Ne matigi Yesu, auna ni bonya. Ini bonya kaka. Auna ni tamu tuguni. Yesu Krista jomi Yesu nyomo. Sangulola jomi nyomo. Dugu koloka jomi Yesu nyomo. Mashit. Lege ochema jona Yesu nyomo. Kira ochema jomi Yesu nyomo. Yesu, Yesu kanyi Maria madenge Yesu kanyi de Nebi kumana masaina Auna kuma sangolo dambala Anga kuma dugolo dambala Wadroni Yesu kanuba Abi jora muna abi sira munye Yesu baufe Abi jora muna joro kundaula Abi sira munye chesranya kundaula Bala Yesu Krista Yesu ye jigi de jigi korobali Yesu ye jigi tiembali abi joro kundaula abi joro kundaula Ina tigi Yesu anane bonya makariti Yesu anane bonya ini
bonya ukaka Yesu amba feka dongeli Matigi Yesu auna ni bonya kaka auna ni tanu ne matigi Yesu ide unana bonya daika ini bonya kaka auna ni tanu tuguni malinyo kumana ku Yesu kanyi bala chendo malinyo be ambebe de batu ivarinyo kumana ku Yesu kanyi ivarinyo ubebe de tano ruina be ube kumana ku Yesu kanyi cha ruina be ubebe de tano ku Yesu kanyi matigi kanyi Yesu kanyi matigi kanyi ala kara masa Yesu manoda alala sanda masa duda masa manivi ini ala diara abi faga dudo ni bana alala ala bi faga dudo ala kara masa ala nyote ati tegara fo masa nyudonwa di matigi ye ibe yoro la nyo foka ba fara anganga matigi tanu matigi Yesu auna naibunya Yesu ni bunya ni kaka auna naibunya matigi Yesu eduna nambunya daika ini bunya kaka Yesu amba feka dogili Ayatunga mati Yesu wele doni awele ine mamati Yesu wele mbeke fitiri wale aine sonne nguna kunga kuma che kanson senflala kunga tama kanson bolo flala kunga para atunga mati kunu madon yoro chamana sada masa ala kana masa ala nyotere bidonga di bidon no dodu mate nyana maya tigi amede batu nyana maya tigi amede batu ninye daba amede tano matigi amede batu tigi amede batu sanji tigi amede tano kalo tigi amede batu lolo tigi amede tano che tile boba amede batu matigi ni tanu kaka matigi ni batuli kaka ye ambela jele maraka bo septembre la kado octobre la ye octobre karo kli folo e matigi abarka ye bi luka darabo fana faralo anka ka matigi tanu awo yesu yo defo koni kala no yu makun ko kabakuru be perengambo kaunto nyina maya la malikono ya bala naka kala no kabakuru te perengambo abada Yesu Krista tola alisa ame foli di yankara mo balama ale de sababu ya la dongli dalaw chama ye fanga soro aya onye jo ale de la ka soro ka wuli na ale tu chena
man nɔgɔ ko an caman ka se ka kɛ dɔnkilidala ye bi an bɛ matigi tanu an karamɔgɔ Bala ka ɲɛnamaya kosɔn an b'a fɔ aw ye ko Ala k'an bɛn kalo wɛrɛ i janto i yɛrɛ la ni kalo kɔnɔ an bɛ Ala deli ko matigi ka duwa bɛɛ lajɛlen ye ka jugu sitana ka fɛɛrɛw bɛɛ tiɲɛ ka bɔ an ka ɲɛnamaya la ni jamana kɔnɔ ani an ka ɲɛnamayaw kɔnɔ bonya ka da matigi Yesu Kirisa kelen pe tɔgɔ kan ani an bɛ kunnafoni dɔ di aw ma k'a fɔ ko le 23 octobre ni kalo la concert bɛ an bolo Palais de la Culture la Café des Arts kɔnɔna na donc a ɲininen bɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a ye na ɲɔgɔn fɛ an ka matigi tanu ka barikada a ka nɛɛmaw kosɔn an bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnamaya la ye ne ka album fɔlɔ de ye m'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ a ye na an ka matigi tanu ɲɔgɔn fɛ haleluya matigi Yesu Yesu ni bonya nikaka auna ni bonya matigi Yesu auna ni bonya Yesu ni bonya nikaka auna ni bonya karamɔgɔ n'a sɔrɔ kuma dɔ b'i fɛ ka ɲɛsin labɛnbaw ma jama kulo b'i la nin wagati la kuma jante ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛ encourager ka Ezayi yɛrɛ fo k'i encourager i ka baara ɲuman la Ala k'i dɛmɛ ka ɲɛtaga d'i ma halisa vraiment an ka jija an ka ba don an yɛrɛ la ka courage ta matigi nɔfɛ taama la fo ka se a laban na Ala k'o sɔsɔrɔli di an bɛɛ lajɛlen ma Yesu tɔgɔ la